Kaira Allah kira yawan kaira dare dare Muhammadu yawan mati Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi ala sayyidina Muhammadin wa sallimu kaira kaira Allah kira yawan kaira dare dare Alhamdulillahi rabbil alamin ka ala tanu ka ala wali ɲuman dɔn ala min ko a ka kuranɛ ba kɔnɔ ko ka adamadenw hakili jigin ale ka donbaw la kisi ni nɛɛma k'o ɲini alahu fɛ a ka kɛ danfɛnw la sɔn hɛrɛma ka muhamadu ko don ale min cira hinɛ kɔsɔn danfɛn bɛɛ lajɛlen ye bi wajulu kɛnɛ kɔnɔ an b'aw la dɔnniya k'a fɔ an bi faaba kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la murubabugu kɔnɔ ka sanga ni alakiraba bangeli nisɔnjali yirali ye silamɛ musoba minnu bɛ murubabugu u ye laada don u bolo u bɛ kɛnɛ sigi ni ka ɲɛsin seydiri wujudi bangeli ma ɲinanta ɲi laada tɛmɛra ka bɛn janvier kalo san 2026 hali silamɛ jama ye kɛnɛ in seereya an ka laselilikɛla musoba tun b'an bolo ni kɛnɛ in kɔnɔ n'o ye Seyda Malimatu Gogo Cham a ye laseliba kɛ an ye ni kɛnɛ in kɔnɔ an ka jɛ an k'o seereya ɲɔgɔn fɛ. Balima silamɛw an bɛ alakiraba ka bangeli nisɔndiya kɛnɛ kan sallallahu alaihi wasallam an bɛ kɛnɛ min kan kɛnɛ barikalen don kɛnɛw la fusamandi don adamaden baara o baara ni a dira ma silamɛya hukumu kɔnɔna na tonjuru dɔ de b'a la baara in a bɛ to fɛn jumɛn kan baara in ka to danaya kan baara in ka to maloya kan ni baara tora tona nin kan baara o baara n'a daminɛna ni nin fila sɔrɔla kɔnɔ baara taabolo bɛ ɲɛ parce que an bɛ cɛ min ka kɛnɛ kan cɛ min ni ale kɛra danayaba ye k'a sɔrɔ a ma kɛ ciden donc bi n'o ye Muhamadu Mustafa sallallahu alaihi wasallam ale de welela ko danayamɔgɔ k'a sɔrɔ ala yɛrɛ ma kɛ ciden ye fɔlɔ ale ni a ka danaya ale n'o wulila cɛ min banginen ni mɛlɛkɛ wuru nana ka na a bangeni nisɔndiya fete fɔlɔ o kɔfɛ mɛlɛkɛw ka bɔ aran a da fɛ nɔrɔ kɛlen ka fan bɛɛ lajɛlen fa ka kɔrɔn minɛ ka tilebi minɛ ka baba minɛ ka bani minɛ wallahi Muhammadu Mustafa ala ka nafa n'a barika ye ale de kuma wele ko Muhammadu Amin ne baw bi an bɛ temps min kɔnɔna na an mako bɛ danaya la kosɛbɛ an ka jamana in kɔnɔ bi an mako bɛ danaya la danaya caman tiɲɛnen don bi mais anw mawuludukɛlaw a ka k'aw kuma na anw mawuludu kɛkun de ye ka alakira jogobaw fɔ an ye mun kosɔn na anw bɛna se k'o ta alakira furumusow kun bɛ cogo di alakira n'a ka denbayaw kun bɛ cogo di alakira musow kun bɛ cogo di a denw kun bɛ cogo di a n'a balimaw cɛ kun bɛ cogo di a n'a sigiɲɔgɔnw cɛ kun bɛ cogo di a n'a teriw kun bɛ cogo di donc a dabɔra mawuludu yɛrɛ kɛkun ye min ye dɛ mɔgɔw ka se ka nin de dɔn donc n'an ye nin dɔn an bɛ jogo ɲuman ɲa an bɛ jogo ɲuman ɲa parce que an bɛna o jogo minnu ta ko an bɛ baara kɛ n'a ye o bɛna kɛ sababu ye n'an ko k'an bɛ alakira kɛra an ye ladegeli fɛn ye ala yɛrɛ ko ten ko ni maa min n'o bɛ lahara jigi mais ko ni maa min bɛ lahara jigi dɛ ni maa min dalen dɔ la k'a fɔ ko an ti to yan dɛ ko an segin tala don dɛ ko an n'an bɛ tilenkɛ yɔrɔ de la ko bula mana se ko an bɛ segin so o tuma na danaya fɛn belebeleba de don an ka société kɔnɔ an ka jɛw ci kɔnɔ bi an ka jɛ caman tiɲɛnen don bi min y'a tiɲɛ danayabaliya de don danaya tiɲɛ de don bon anw dun ko ko anw bɛ alakira fɛ anw ko ko anw bɛ alakira kɔ n'a fɔra alakira ba sallallahu alaihi wasallam bɛɛ b'i disi gosi bɛɛ b'a fɔ sallallahu alaihi wasallam a ka kan mais fo an k'a dɔn ko kira yɛrɛ ye mun kɛ dɛ kira ka danaya kun kira bolo cogo di
bon an ka lajɛ bani an ka furu yɛrɛ furu ye mun ye ni danaya tɛ ka taa maa fila bila ɲɔgɔn kan a bɛ si ɲɔgɔn kan a bɛ tile ɲɔgɔn kan ni danaya t'a la a bɛ ɲɛ a tɛ ɲɛ dɛ kɔsa in na danaya tiɲɛni cayara an ka jamana kɔnɔ fɛn min kun tɛ an ka jamana kɔnɔ o donna an ka jamana kɔnɔ anw dun ko k'anw ye alakiramandenw ye k'anw bɛ ala fɛ an b'a kira fɛ ala ko n'an b'a fɛ an bɛ kira fɛ ko an ka tugu kira kɔ n'an bɛ ale ala fɛ an ka tugu kira kɔ kira an ka ladegeli kɛ ni kira ye sallallahu alaihi wasallam mais min ye anw ka société tiɲɛ bi yan dɔnbaliya parce que fɛn bɛɛ kɛra dɔnkɛ ni tɛgɛrɛ fɔ ye ala ka hakilila ɲuman di an ma donc o dɔnkɛ ni tɛgɛrɛ fɔ in dɛ o de ka bɔ diɲɛlatigɛ yɛrɛ la diɲɛlatigɛ la an k'an ka jɔ jɔyɔrɔ min na an k'an ka baara kɛ ni fɛn min ye n'o ye danaya ye anw ka kira danaya maa de kun don i bɛ t'i ka fɛn kalifa ma i y'a kalifa ma musuari min na i bɛ wari dafalen sɔrɔ o musuari la a tɛ changer a tɛ bɔ a nɔ na mais bi anw ye danaya joli tiɲɛ an ye danaya joli tiɲɛ an yɛrɛ b'a kɛ mɔkɛ bɔlikɛla ye ko an y'an kun sigi a kunna n'i y'i kun sigi mɔgɔw kunna yan n'i taara don kaburu kɔnɔ n'i kunkolo wulila ko a bɛ sigi kaburu kɔnɔ i kun bɛ sigi min kan i ka namara ni ka jafan don ala ka hakilila ɲuman di an ma o tuma na alakiraba ale kɛra danaya mɔgɔ de ci o ci ni a confiera la baara o baara n'a dira a ma a y'a bɛɛ lajɛlen kɛ ni danaya ye a y'a ka musow furu ni danaya ye k'u ta danaya kɔnɔna na k'u ta sariya kɔnɔna na k'u ta dafalenya kɔnɔna na k'u ta maloya kɔnɔna na k'u ta sutura kɔnɔna na mais sutura maloya danaya nin bɛɛ de bɔra anw ka société kɔnɔna bi ni de tɛ anw ka société la donc alakira sallallahu alaihi wasallam a tun bɛ fɔ ale de ma ko muhamadu amin ne an yɛrɛ fɛ yan n'an b'a fɔ ko malamin malamin de kɔrɔ ye ko muhamadu amin bamanankan de don anw y'a bamanankan fɔ ko malamini malamin tɛ dɛ muhamadu amin muhamadu danaya tigi o de ye alakiraba ye sallallahu alaihi wasallam i m'a ye ala bɛna fɔ an ye kuranɛba in kɔnɔ a ko tuma min na n'ale ye danaya da a ye danaya ta k'a di sankolo ma sankolo in banna a y'a di dugumakolo ma dugumakolo in banna jɔnni sɔnna a na adamadenni jɔnni jurumutɔ nagasilen o de y'i sɔnna a na k'i nu a kɔrɔ ko danaya dun a ka girin dɛ donc adamadenni kɛra kolonbali i y'a faamuya walahi danaya bɛ cogo min na bi i bɛ mɔgɔ min sɔrɔ k'i b'i ka danaya ta k'a d'a ma hakika kan tiɲɛ hakika kan ko a bɛ se k'i ka danaya dafa ka jɔ i ye jigi dafalen la anw dun ko k'anw ye alakiramandenw ye ne ba kabako do dɛ min bɛ se ka jɔ anw jigi kɔrɔ ka jɔ danaya kɔrɔ an k'a lajɛ bani muso danaya dɔ de bɛ anw bolo furu yɛrɛ ye danaya ye an bɛ taa an n'an furucɛw cɛ danaya de b'an bolo juru min b'an bolo ala ka juru sanuman don a dira an ma danaya de kɔnɔna na maaw de y'a siri an ni ɲɔgɔn cɛ ala ka sariya taabolo kɔnɔna mais bi an ye danayaw tiɲɛ cɛw y'a tiɲɛ musow y'a tiɲɛ ala ka hakilila ɲuman di an ma bi i bɛ jigiya ta adamaden i ka jigiya i b'a ta k'a da mɔgɔ dɔ kan i b'o jigiya min ta k'a da adamaden kan bi adamaden bɛ bɔ i ka jigiya kɔrɔ n bɛna danaya kuma kelen fɔ aw ye leçon do muso bɛɛ lajɛlen ye alakiraba sallallahu alaihi wasallam yada an b'a kalama k'a fɔ k'a nana diɲɛ na a fa ten a ba tuma min na a ye san 6 sɔrɔ ba fatura ani ba taatɔ la fa kaburu la a taara lamɔ kɛ tɔ kɛ mɔkɛ bolo a san 8 mɔkɛ fana fatura ni don anw bɛna kɛ mais mɔkɛ y'a ye k'a fɔ k'a ka somayɛlɛma bɛna surunya mɔkɛ y'a ka danaya ta k'a si jɔnni na de a y'a si abudulmutalib de la fɛnkɛ na abutalib de la i y'a faamu a ye danaya in ta k'a ɲɛsin abudulmutalib la min ye a senna ali fa ye
Ali ibn Abu Talib a ye danaya in ta k'a d'o ma a dara la k'a fɔ k'o bɛ se ka alakira ka marali jɔyɔrɔ fa hali ka adamaden mara danaya dɔ de don kalifa de ye danaya ye n'i y'a mɛn ko kalifa i dalen tɛ maa min na est-ce que i bɛ kalifa k'a ma mais kalifa bɛ kalifa jɔnni ma a bɛ kalifa danayaba de ma alakiraba sallallahu alaihi wasallam kalifa o kalifa n'a bɛ k'a la kalifa in dira a ma cogo o cogo la hadiya ni i b'a sɔrɔ o cogo la alakira kabini a ka denmisɛnniya waati a dɔnna ni danaya ye a dɔnna ni sabati ye a dɔnna ni sabali ye a dɔnna ni majigi ye a ye nin jogoba ninnu a y'a bɛɛ lajɛlen ta kabini a ka denmisɛnniya waati kɔnɔ sisan a to Abu Talib bolo n'i ye den ta k'a di cɛ ma cɛ tɛ den lamɔ anw musow de bɛ den ladon bon Abu Talib muso o kun ye Fatimata binti Asad an ba Fatima bintu Asad o ni Fatimatu Zahra o tɛ kelen dɛ nin ye Seydina Ali ba de Alakira ka lamɔ tɔ kɛra a binakɛ in Abu Talib ni a muso de bolo mɔkɛ kɛlen k'a ye k'a ka suma yɛlɛma sira muso y'a ta ka taa di olu ma mais u y'a minɛ danaya kɔnɔna na musoba in min ye Fatimata bin Asad ale ye alakiraba sallallahu alaihi wasallam a y'a minɛ ka tɛmɛ a wolodenw kan musow bɛ ko caman bɛ an bolo danaya tiɲɛ caman b'an bolo baarakɛla minnu b'an bolo an ka so danaya de don waliden minnu b'an ka so danaya de don anw filɛ nin ye an ka baarakɛden ninnu an bɛ buru ni sɛfan dun baarakɛdenw ka buru n'u ye buru sɔrɔ k'a min walima ni bɔli ni fara sarila k'a d'u ma walima ni sumantɔ minnu tora an b'o de ta k'o de kɛ k'an ka baarakɛlaw dumuni o caman de bɛ yen musow an b'a la ko diɲɛ gɛlɛyara diɲɛ ma gɛlɛya fu dɛ danaya tiɲɛ de ye diɲɛ gɛlɛya hinɛ min kun bɛ an ka jamana kɔnɔ an kun bɛ barika minnu na lamɔ ɲuman minnu kun b'an ka faso kɔnɔ o lamɔ ɲumanw de olu de pɛridira olu de kɛ ka tila an na nin ye anw tile ye anw denw n'a mɔdenw tile bɛna kɛ cogo di an ka jateminɛ k'a la i y'a mɛn n'i y'a ye an filɛ nin ye société min kɔnɔna na fɛn dɔ nana an bolo n'o ye telefɔni ye telefɔni bi o yɛrɛ ye danaya effacer de ka bɔ yen ka ban a ye sutura effacer ka ban ala ka hakilila ɲuman di an ma an nana ye an ka société in kɔnɔna na waliden minnu bɛ yen waliden minnu b'an bolo muso kalifaw de don an ka hakili to a la i y'a faamu dɔ de bɔra a ka yɔrɔ la ka na n'a ye anw fɛ alakira sallallahu alaihi wasallam a fandayana k'a bandanya mais ni musoba ɲɛ alakira minɛ sallallahu alaihi wasallam kabini fajiri b'a fɔ k'a bɛ se i bɛ taa sɔrɔ a sojorolen don kira kunkolo ɲabafɛla la sallallahu alaihi wasallam a bɛna k'a ɲɛda barikama in ka a bɛɛ jɔsi k'a jɛ k'o y'a sɔrɔ denmisɛnninw bɛ wuli u kunkolo ɲagasilenw ka wuli ka bɔ sunɔgɔ la mais alakira sallallahu alaihi wasallam muso in b'i sigi a kunna k'a kunkolo pɛn ka den in labɛn k'a ɲɛ kosɛbɛ ka tɛmɛ a yɛrɛ taw kan n'a ye fini min kala a b'a don Mustafa de kan na san'a ka don a denw kan na ni dumuni nana sigi ni alakira bolo ma don a la denmisɛnninw bolo tɛ don a la ni alakira y'a bolo don a la tuma min na n'a y'a bolo barikama ta k'a don dumuni na dumuni bɛ barika hali n'a tɛ min bɔ a bɛ tɛmɛ o kan denmisɛnninw bɛɛ bɛna ka na kamali a la a n'u bɛ dumuni kɛ ɲɔgɔn fɛ f'u fa fo ka dumuni tɔ dun Mustafa sallallahu alaihi wasallam jogo ɲumantigi ni majigitigi ni sabalitigi fɛn damadɔ bɛ yen a tugulen don ɲɔgɔn na danaya n'i ko danaya i ko majigi n'i ko danaya i ko sabali fɛn ninnu u tonnen don tonjuru kelen na wa n'i ko danaya i ko maloya ni maloya banna ka ban ko bɛɛ lajɛlen de tiɲɛna ala ka hakilila ɲuman di an ma o kumana alakiraba a y'a ka lamɔ kɛ ni musoba in bolo an k'a dɔn k'a fɔ donc n'an ko k'an bɛ alakira ka mawudu kɛ alakira ye mun de kɛ a ye mun taamasiyɛnw kɛ a ka jogo ɲumanya kun ye a ka danaya kun ye mun ye a ka sigiɲɔgɔnw minnu ka fɛnw kalifa a ma fɛn o fɛn mana d'a ma n'a taara jagokɛla
aka jago kɛ a kuma taa jago kɛ la an ba Khadija y'a ye a mana taa jago la min mana yɛlɛ kan a bɛna n'a dafalen ye a bɛna di ni fɛn yɛlɛla kan a bɛna o fɛn di dɔ nana a ka fɛn e den ma karamɔgɔ ko nin minɛ i ka taa n'a ye i ka saraka di alimami ma e ko fa bɛ e la o ne yɛrɛ bɛ n cɛ nin ganigɛ ka nin kɛ naji ye i ye danaya tiɲɛ silamɛ ka taabolo tɛ ala ka tila ɲuman kan min dir'i ma mɔgɔ darila jama jɛra ka da i la ka jama k'a ka nafolo ta k'a d'i ma baara kɛ n'a ye ala kira ko sallallahu alaihi wasallam a ko a ye baarakɛlaw ka sara d'u ma sani u wɔsi ji ka ja ala kira b'a o de ɲini an fɛ mais anw ta ye jumɛn ye an yɛrɛ fo ka n'a kɛ yɛrɛ a kɛra jamana yɛrɛ ka kuma taala kɛra sa ko n ye n kun sigi a kan mais ɲɛmɔgɔ zun ɲɛmɔgɔ danaya tiɲɛba a bɛ fɔ o de ma ɲɛmɔgɔ zun parce que e yɛrɛ ye danaya tiɲɛ fɛn min d'i ta ye i y'a ta mɔgɔw ka sara dulonnen don e la a dilen wari dilen don e ma e ka mɔgɔw sara n'a ye o sara min n'o dilen don k'e k'o ka e ka i ka puruta k'o la k'a sɔrɔ e dun ka sara wari fana bɛ d'i ma de i bɛ sara a kama de k'i ka baara kɛ n'a ye i ma kɛ alakira ye sallallahu alaihi wasallam i ma kɛ alakira mamadu ɲuman ye i ye alakira mamadu ye mais i ma alakira ka taasira i m'o labato i ma paratigi alaihi wasallam i b'i ka furu kɔnɔ an k'a dɔn k'a fɔ muso jɔyɔrɔ min b'an na furu kɔnɔ an b'a dɔn furu in an ka lafiya sɔrɔ a kɔnɔ ka hɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ a tɛ taa abada ni danaya tɛ mais muso minnu bɛ u bolo kari ka don cɛw ka pɔsi kɔnɔ ka cɛw ka wari ta manamanafɛnw i sɔrɔ fɛn i ma k'u muso ni kari ma ye muso o muso la i ka musoya ma dafa fo muso ka kɛ mɔgɔ karilen de ye n'i bɛ muso furu muso karilen ala k'o di an denw ma maa min kari ye jumɛn ye min bɛ kun ni a halala ye min bɛ kun ni a sɔrɔ fɛn ye mais n'i ma kun n'o ye i ye danaya tiɲɛ muso min cɛ b'a ka nasɔngɔ ta k'a d'i ma a ka tobi denbaya ka fa a la u ka dumuni kɛ n'a ye k'u wasa a la o wari e bɛ pari wari bɔ a la i ye danaya tiɲɛ i y'a tiɲɛ ala ka tila ɲuman di an ma arabani alamisani ntɛnɛni a bɛɛ de bɛ an bolo an ka hakili to ni fɛn ninnu na fɛn min ma di an ma an kana ta ala bɛ kanga dan ye kuranɛba in kɔnɔ a ko an tu'addi al-amanati ila ahliha ko an ka mɔgɔw ka fɛn ka danaya mɔgɔw ye danaya na ka fɛn minnu kalifa an ma an ka segin a tigiw ma an ka segin a tigiw ma an ka danaya bila danaya minɛ kɔnɔ an ka dɔn k'a fɔ an ka société kɔnɔna na an baara caman bɛ yen a bɛ kɛ ka kɛ bi lamɔ minnu b'an bolo lamɔ tiɲɛna danaya t'a kɔnɔ hakilisigi t'a kɔnɔ tilennenya t'a kɔnɔ furu ɲɔgɔnma fila ni a ma tilen dɔrɔn ni danaya ma sɔrɔ furu la dɔrɔn hakilisigi tɛ yen fo a ka sɔrɔ e dalen na mais e sigalen don na ne sigalen don i la furu bɛ gɛlɛya dɛ damu min kan ka sɔrɔ furu la ni wasa min kan ka sɔrɔ furu la ni danaya tɛ furu la o bɛɛ bɛ tiɲɛ mais alakira ba sallallahu alaihi wasallam muso min y'a lamɔ a tora a cɛ kɔ ka cɛ to a cɛ ka kumakan kɔ a y'a cɛ a dɔn ko nin y'a cɛ badenkɛ den ye yatimɛ don fala don a y'a ladon ladonko ɲuman bɛɛ lajɛlen na a kun bɛ kɔɔri parata ka fini da k'a kala k'a don alakira kan na sallallahu alaihi wasallam a y'a ladon ladonniko bɛɛ lajɛlen la a ma danaya tiɲɛ cɛ ye danaya min ta ka d'a kan cɛ fa ye danaya min ta ka d'a kan a ma danaya tiɲɛ tile kelen mais ne baw tiɲɛ joli anw ye lamɔw tiɲɛ tiɲɛ joli an ye danayaw tiɲɛ tiɲɛ joli an ye nɔnɔw dilan ka di an denw ma ka sari jala di walidenw ma muso irhamu man fil ard yarhamkum man fis sama an ka hinɛ ɲɔgɔn na ala y'o de da an ni ɲɔgɔn cɛ ni mɔgɔ minnu bɛ dugumakolo sanfɛ k'an ka hinɛ ɲɔgɔn na n'an hinɛ ɲɔgɔn na ma bɛ hinɛ na ma min n'a bɛ sanfɛ an ka tile ɲɔgɔn ye n'an tilela ɲɔgɔn ye ka se ka ɲɔgɔn nafa ka ɲɔgɔn bila siratigɛ ɲuman kan karisa e bɛ kɛ ka nin kɛ
ayi an kana kɛ tan koyi e bɛ ka nin kɛ sani an ka taa fɔ i ye a kɛ tan don a kɛ tan cogo mais adamaden de banna ladegeli ma bi adamaden banna ladegeli ma adamaden kɛra yɔrɔ tɔɲɔba ye an ye danaya ta ko an bɛ s'a kɔrɔ k'a sɔrɔ an tɛ se danaya kɔrɔ i cɛ ka so muso lahara jɔ don i tɛna siratu tigɛ n'i ma ɲininka i cɛ ka so la i y'a lamɔ cogo di i ye mara kɛ cogo di a bolofɛnw i y'olu kɛ cogo di i bɛ taa ɲininka nin bɛɛ lajɛlen la kelen kelen ne ko an tɛ siran cɛ fana i fana bɛ ɲininka i y'i ka marafɛn minnu b'i bolo i y'i ka denbaya mara cogo di i bɛ ɲininka a la dɛ o tuma na o de la adamadenw an ka cɛsiri an ka baara kɛ an ka cɛsiri an ka kɛ danayamaa ye n'an ko an bɛ alakira ka bangeni kɛ an ka jija k'a dɔn k'a fɔ ko alakira jogobaw tun ye jumɛn ye alakira jogo o tun ye kuranɛ de ye an ba Ayisa ɲininkara ko alakira jogo tun ye jumɛn a ko kana khuluquhu alquran ko alakira jogo tun ye kuranɛ de ye wa kuranɛ de ye danaya di anw ma kuranɛ de ye danaya fɔ anw ye a jiginna Mustafa de ka sallallahu alaihi wasallam ko an ka tile ɲɔgɔn an ni ɲɔgɔn cɛ cɛw i ka muso furu fo 4 ko mais o cɛw fana k'i ka tile musow ni ɲɔgɔn cɛ alakira kun tilennen don a musow ni ɲɔgɔn cɛ kisi nɛɛma b'a ma kuma min na an ɲininkara ko muso jumɛn ka d'a ye muso bɛɛ ye a ko k'ale ka tamatigi o y'a sɔrɔ a ye tama in di muso bɛɛ lajɛlen ma a bɛ tama in bɛ muso bɛɛ de bolo mais est ce que o ni anw ka bi cɛw ye kelen ye ala ka hakilila ɲuman di an ma an ka bi cɛw u tilennen don caako caman b'an ka société kɔnɔ bi a ɲɔgɔn dabali jugu a ɲɔgɔn baara jugu a ɲɔgɔn kɔniya jugu sinaya gɛrɛndɛ ko jugu foyi ma na n'a ye ni danaya tiɲɛni tɛ wa ala kɛra ka so fana kun tɛ ten kira kun tilennen don a muso ni ɲɔgɔn cɛ n'a nana a bɛna don muso kelen kelen bɛɛ ka so kɔnɔ ka salamu di bɛɛ lajɛlen ma mais cɛw bi ni an ko ko an b'a fɔ n balimamuso dama min bɛ kasi la a ɲɛji la furu kɔnɔ bi o de ka ca bana si ye ala ka hakilila ɲuman di an ma ala ko k'i k'a ta ko 4 tiɲɛ don mais ala ko n'a se b'i ye fana de mais n'a se t'e ye 4 b'i kunna dɔ bɛ yen o kɛlen bolo kɔfɛ fɛn ye i ye danaya tiɲɛ o bɛ kɛ ka taa ɲini e bi tɛ min kalama a bɛ e ka so kɔnɔ mais a bɛ kɛ ka taa ɲini kojugu la i b'a dɔn an bɛ nin musokalan ninnu ni fɛn ninnu na mɔgɔw ka numéro de bɛ yen nɔ mɔgɔw ka gundow de bɛ yen u b'an wele u b'a fɔ an ye i y'a ye ne cɛ banana a tɛ donna n ko a banina fɛn jumɛn na a ɲɛ bɛ ɲini de dɛ ni kɔni y'a fɔ ne ye ne bɛ karamɔgɔ de ɲini karamɔgɔ min ni dan b'a la n b'a ɲini n b'a fɔ ni karisa maa masina nin ka yɔrɔ bɛ yen defo b'a ka nin furu la nin yɔrɔ in na an bɛ taa cɛ fɛ yen n y'o ɲɔgɔnna caman kɛ Mali in kɔnɔ yan an bɛ taa cɛ fɛ yen ka taa sigi k'a fɛngɛ parce que mɔgɔ kelen ka kuma n'i y'i tora ka laban na i yɛrɛ bɛ kisi a sɛgɛsɛgɛ dɛ ka na kuma fankelen mɛn k'i toro a kan n'an taara n'i ye ala jɔn ye n'i bɛ mɛnni kɛ n'i bɛ ala tɛmɛ n'i bɛ tugu alakira madon ɲuman ye i b'a fɛ ka tugu alakira ka taasira kɔ ka danaya dafa ka jigiyaw dafa walahi de ala ye n'i kunna ka di n'o kɛra i bɛna sabali i bɛ sigi kɔ ala ka hakilila ɲuman di o kuma an ba Fatima a ye alakira lamɔ o lamɔ ko ɲuman na wallahi bamananw ko bɔnɛ tɛ kɛlen na kuma min na an ba Fatima fatura a fatulen min o nana fɔ alakira ye ko a kɛ i ba fatura dɛ a ko jɔnni ko Fatima ko ɔhɔn alakira ba wulila ka na sallallahu alaihi wasallam a nana sigi musoba in kun kɔrɔ musoba in ka danaya ɲɔnya a n'a ka furumuso ɲumanya a n'a ka layidu dafa a nana sigi muso in kun kɔrɔ a ko kunti ummi ba'da ummi a ko ne ba salen kɔfɛ e de kɛra ne ba ye a ye mun kɛ a taara ale yɛrɛ de taara ani Fadili ni fɛnw u taara dingɛ sen sahabaw taara dingɛ sen tuma min na u ye dingɛ sen a selen kaburuden ma alakira ko k'ale yɛrɛ de bɛ kaburuden sen k'a yɛrɛ de y'a bolo barikama ka kaburuden sen kuma min na a ye kaburuden sen kira bolo kɛra ka maga yɔrɔ o yɔrɔ la o kɛra alijinɛ nɔgɔforo dɔ ye sallallahu alaihi wasallam a bɔra dingɛ in kɔnɔ a nana tuma min na n'u nana ni su ye su kolutɔ
a yɛrɛ y'a bolo a kolen kɔ k'a ban a yɛrɛ y'a bolo barikama kɛ ka kan fura mun a la i y'a faamu ala kira bolo magara farisogo min na o farisogo tasuma t'o jeni a tilala tuguni a ye mun kɛ a salila kan mais fini min kasange donnen a la kasange bilakiba min bi kira kan na sallallahu alaihi wasallam ala kira y'o de bɔ muso ka danaya kama a ka waliden ganu kama a ka jigitugu kama a ka cɛ jigitugu kama a ka furu jigitugu kama a ka balimaya jigitugu kama a ka hinɛdiya kama ala kira y'a ka lakiba fosi sallallahu alaihi wasallam k'a kɛ a ka kasangeba ye k'o de meleke a la Allahu akbar ka sala kan k'a ta ka taa n'a ye kaburu la u selen kaburu la ka jigi k'i da kaburu kɔnɔ k'i sɛnɛ kuma min na n'a y'a da kaburuden kɔnɔ k'i sɛnɛ kira farikolo makara yɔrɔ yɔrɔ la ɲɛna o yɔrɔ tasuma tɛ kuma tɛ foyi o kɛra alijinɛ nɔgɔforo dɔ ye ala kira bɔra kaburuden kɔnɔ a sɔrɔla ka ba in ta k'a sɔɔri kaburuden kɔnɔ kuma min na n'a y'a kɛ ka ba in sutura ka tila ka dugawu kɛ ba in ye minnu kun bɛ olu ko ko anw ma nin ye kira tɔ la de ko an ma deli ka ye an ma deli ka nin ɲɔgɔnna y'i fɛ fiyewu Muhammad sallallahu alaihi wasallam a ye salati kɛ k'i ye min kɛ a ko n'i y'a ye ne ye nin kɛ n bɛna bɛɛ fɔ aw ye ne bolo mana maga farikolo la tasuma haramuyara kan ne kira ne farikolo magara dingɛ wo tigɛ na tasuma haramuyara kan i y'a faamu ne kan na fini o kɛra ka maa o maa fɛɛrɛ bɔ i bɛ wuli alikiyama jɔ don ni alijinɛ hadiri fiyewu n'o tɛ kiyama jɔ don bɛɛ bɛ wuli k'i jɔ i ta ni fila ala kira ni an ba Aisha bɛ baro la a y'a fɔ an ba Aisha ye a ko lahara jɔ don ko bɛɛ bɛ wuli ka jɔ lahara jɔ don k'i n'a fɔ i ba y'i wolo cogo min na an ba Aisha ko kira ma sallallahu alaihi wasallam radiyallahu ta'ala anha a ko ko man anan buran kɛnɛ kelen kan ko do ma me kuranɛ bɛ kɛ k'a fɔ a ye ko likulli imri'in yawma idhin sha'nun yughnihi ma hakili tɛ langolongola ye koyi maa minnu labɛnnen bɛ kɛ o don alijinɛ hɛrɛfili na o ye kiraw ni maa ɲumanw ni ala ka jɔn ɲumanbaw minnu y'u dogo ka maaw balo halala la k'u dogo ka kɔngɔtɔw dumuni i n'a fɔ sunkalo n'a ɲɔgɔnna natɔla filɛ maa minnu y'u halala wariw ta k'a kɛ ka fantanw dumuni k'a kɛ ka dɛsɛbaatɔw dumuni ka hinɛ fantanw na k'a daminɛ u yɛrɛw sinjiw la fɔlɔ alakiraba sallallahu alaihi wasallam n'a tun ma fɛn o fɛn kɛ a b'a daminɛ a yɛrɛ de balimaw na ka sɔrɔ k'a kɛ mɔgɔ tɔw ye balimaya hakɛ o de ka bon ka tɛmɛ hakɛ bɛɛ lajɛlen kan mais bi ne ba anw ka hakɛw bɛ cogo di anw ka balimayaw hakɛ bɛ cogo di danaya bɛ balimaya kɔnɔ bi yan hakilisigi bɛ balimaya kɔnɔ bi yan balimaya jigiyaw dafara bi yan wasobandiyaw de bɛ yen kumaw de bɛ yen yɛrɛjiraw de bɛ yen kira ko sallallahu alaihi wasallam a ko sahabaw ma a ko a tɛna n ka ladɔnniya filankafoya fitinin na wa sahaba ko ya Rasulullah ko filankafoya fitinin ye jumɛn ye a ko ariya ko yɛrɛjira bon anw jumɛn bɛ bi k'an tɛ yɛrɛjira baara la sɛtanɛ kɛn bɛ k'a bɛɛ lajɛlen bilisa k'a bɛɛ malasa baara foyi tɛ yen nɔ min bɛ kɛ ala kama baara o baara n'i ye intérêt bɔ a la bi a tɔ b'a dɛn ala ka hakilila ɲuman d'a ma baara min bɛ kɛ ala kama ko kana wari di yan n na ne filɛ hayiwa kabini kelen dɛ n bɛ na wajulu kɛ a b'a mɛn karamɔgɔ jumɛn la n bɛ na wajulu kɛ kabini kelen sangabodaw la e taalen don mɔgɔw ka sangabodaw la a kana wari di yan dɛ mais karamɔgɔ yɛrɛ bɛ yen ka mɔgɔ fɛngɛ k'a wuli ka yaala i ka wari minɛ ka na n'a ye ala ka hakilila ɲuman di an ma alikɛramu la yɔrɔ de ni mɔgɔw y'i bonya ni min ye o y'i halala i b'a minɛ mais fɛn dɔw bɛ yen i yɛrɛ ka n'u ɲini fɛn dɔw bɛ yen an b'o ɲini ala jati kosɔn kuranɛ ye danaya de ye ala y'a di Mustafa ma sallallahu alaihi wasallam a b'a dɔn k'a fɔ k'a bɛ s'a kɔrɔ Mustafa fana nana n'a ye a y'a di anw ma an k'a kalan an ka fɛn dɔn n'a ye an ka se k'an yɛrɛ masiri n'a ye an ka daraja sɔrɔ n'a ye an ka kɔrɔta sɔrɔ n'a ye mais daraja ni kɔrɔta ye mun ye bi nafolo o tɛ wa o de y'anw ka daraja ye o de y'anw ka fɛn bɛɛ ye diɲɛ masiri y'o dɔrɔn de n'a t'i bolo i tɛ jate fantan da tɛ kɛlɛ ko mun yɛrɛ ko ntale de bɛ yen ko fantan jo tɛ kɛlɛ la ala ka hakilila ɲuman di an ma donc tiɲɛ tɛ yen bilen ala ka hakilila ɲuman d'a ma donc an k'a dɔn k'a fɔ masuliya dɔ bɛ yen ala y'a ta a y'a di cɛw de ma o masuliya
e bɛ taa muso furu kana muso ka dumuni a ka balo a ka fɛɛrɛ bɔ nin bɛɛ ye wajibi ye kan i y'a faamu nin bɛɛ ye wajibi de e cɛ kan i y'a faamu donc sisan ni e bɛ kɛ ka o fɛngɛ e muso ka balo ye e ka wajibi a ka fɛɛrɛ bɔ ye e ka wajibi mais a mana bana e de kan ka furakɛ a bɛ luwanze min na ni so t'a bolo e de kan ka luwanze sara mais an b'a ye an baw caman bɛ yen u bɛ effort kɛ koyi u bɛ baaraw la dɔw bɛ tubabu baaraw la dɔw bɛ taa sugu la dɔw bɛ taa dɔgɔjɔw la u b'u halala ka k'a ɲini u bɛ na n'a ye k'a kɛ ka cɛ dɛmɛ o mɔgɔw bɛ yen mais cɛ muso b'o ta ka bɛn ni o fɛn bɛɛ lajɛlen la muso de bɛ nasɔngɔ bɔ muso bɛ balo bɔ muso bɛ fɛn bɛɛ bɔ en même temps muso ka hakɛ dafalen de ka di a ma tuguni cɛ b'i to la tuguni a bɛ tila ka taa a fɔra ko n'a se b'i ye de o a bɛ tila ka taa tuguni a bɛ taa muso wɛrɛ ta ka n'o fara o kan n'a ye dɔ ta wasa in n'a yɛrɛ a dɔw yuru bɛ yen a tɛ se ka fɔ musow kɛra de changement de don n'a ye dɔ ta o tɛ san kelen dafa a b'o gɛn ka bɔ a bɛna ni dɔwɛrɛ ye tuguni k'i fala la cɛ bɛɛ tɛ kelen ye dɛ cɛ ɲumanw bɛ yen walahi minnu b'anw ɲɛji cɛ cɛ ɲumanw bɛ yen minnu jɔra an jigiw kɔrɔ cɛ ɲumanw bɛ yen minnu ɲɛ an ta k'an ka yatimaw ta k'an ɲɛji cɛ walahi o cɛw bɛ yen ala ka hakilila ɲuman di an ma mais ni muso furu fana nana kɛ o ye ala kɛraba jogo kun t'o ye a ma changer muso si la o fili ka taa sallallahu alaihi wasallam y'a faamu n'o kun don ala kɛra kun b'a ta fo 100 a kun b'a kɛ fo 100 n'a kun y'a kɛ baasi t'a la mais ala y'a fɔ a ye k'a ka dan min ma a danna ye mais anw bi furu kɔnɔ danaya yɛrɛ de tɛ anw ka furu kɔnɔ bi an ka société kɔnɔna na dɛ danaya min bɛ yen dɛ danaya de tiɲɛna ko b'a la a maloya yɛrɛ b'i minɛ k'a fɔ k'i bɛ nin da s'a ma k'i bɛ sigi ko k'a lakale mɔgɔw ka gundow ni fɛn minnu bɛ yen nɔ bi furu ɲɔgɔnmaw ni ɲɔgɔn cɛ o i n'a fɔ fana misaliya la musow fana tellement que diɲɛ yɛrɛ fɛn cayara nata cayara adamadenw musow fana ye danaya tiɲɛ k'u jɔyɔrɔ bila ko in défaut bɛ côté bɛɛ de la an ka kuma n'a ye bon an ko alakira ba sallallahu alaihi wasallam an ko an bɛ kira fɛ sallallahu alaihi wasallam o kumana kira y'a muso mara o ala y'a fɔ an ye musow ala ko an ma kuranɛ na a ko waqarna fi buyutikum a ko a ye sigi aw ka sow kɔnɔ aw kana to wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatil ula aw kana kɛ i n'a fɔ fɔlɔfɔlɔ jahili musow kun bɛ cogo min na mais bi musow anw bɛ mun na cɛw mana bɔ an bɔra i ye danaya tiɲɛ cɛ bɔra e ko denmisɛnninw ma a ye n taatɔ la fɛ ni ba ye weleli kɛ i b'a ko fana nana ko n taara bilasira o b'a sɔrɔ a taara dɔ na b'a nɔfɛ a n'o bɛna taa yɔrɔ dɔ la ala ka hakilila ɲuman d'a ma ka tugu ale ka laseli la an ka malimatu kun b'an bolo ale ye dakurunya fila fɔ an ye alakiraba jogo sanuman na an ka jɛ an k'o sariya ɲɔgɔn fɛ ala ko kuranɛ kɔnɔ a ko waja'alna li kulli shay'in sababan a ko ale ala subhanahu wa ta'ala k'a ye sababu don fɛn bɛɛ lajɛlen n'i y'a ye n sigira kɛnɛ in kan yan bi k'a fɔ ko n y'a mɛn ko mawuludiya ten ko n nana ten mana ten dɛ musokɔrɔba ka ci sera misiriba de la an ka misiribalamɔgɔw ci de sera olu ma kariti de d'u ma olu ka malimatu ye ne u ye ne far'u kan ka na mawuludiyɔrɔ ne na ni sababu ye nin an b'a ɲini ala subhanahu wa ta'ala fɛ san wɛrɛ bi ɲɔgɔn don ala k'o jira an na o kumana na ne ye kɛnɛ in kan yan n nisɔndiyara kɛnɛ in kan k'o sabu kɛ n ye n balimamuso ye kɛnɛ kan n'o ye gogo cango n'o tɛ ni ne nana mawuludikɛyɔrɔ la ka sin ka wuli ka taa n sigi malimatu kɛrɛfɛ o ma ca ne fɛ dɛ nka n'i y'a ye n nana n sigi n nana n balimamuso sigilen sɔrɔ yan gogo cango a bɛ n dɔn ne b'a dɔn an bɛ ɲɔgɔn dɔn cogo jumɛn an bɛɛ ye seguka ye a bɛ n fa dɔn ne b'ale fa dɔn yalo o y'a dan ye a bɛ n fa dɔn ne bɛ gogo cango fa dɔn ne n sigira a kɛrɛfɛ wallahi nisɔndiyalen de bɛ sigi a kɛrɛfɛ ka d'a kan an bɛɛ kelen an b'a ɲini ala subhanahu wa ta'ala fɛ dɔ ni barika ma n dɔgɔnin de ye n dɔgɔnin ye sira dɔ fɛ n den ye aya sira fila de ye ala ka limaniyaw d'a ma n dɔgɔnin ye minnu ye olu ni e bɛ fara alhamdulillah dɔgɔnin ye o don ne b'a fɛ ma ko n kɔrɔmuso ne ma deli k'i wele foyi la n'a kɛra n kɔrɔmuso a bɛ ka filmer ala ka limaniyaw d'a ma
Mana mi jama bela jilefu mawo maye nin kene mawo maye ademe amba yini ala fi ala kanu deme mawo ma no kɛra sababu ye ka hali hakilla ɲuma di kene sigili la amba yini ala fi ala ka kɛ anu ko baraji ka yini ala subhanahu wa ta'ala fe ala ka ga limaniyaw sabati ka shini kɛnɛyaw dama ka ga haminango nɔgɔya kuma na ngele ka jama bela jilefu ni islamaya foli ami soli ni nema ke Aminata deni Abdullahi deka kira mi na le ka usakate men kira bela jilila kira mi ni Allah subhanahu wa ta'ala ko aka hakela Qur'an ko na ko wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin akwale ma ci foi kama funa kira hine dambe bela jilila wa kira ka chili hine be do soro ala hali dabo wakira bici wati min sallallahu alaihi wasallama ale nana sɔrɔ ni kafiru bi bagaw faga u b'a faga ni gɛlɛya kɔnɔna de la ala kira de cile sallallahu alaihi wasallama ale de kuma ko n'a bi bagan faga k'a ka muru daja ka sɔrɔ ka kanti ne badenw ni de hinɛ dan ye o ala kira cira hinɛ min kama dabaw bɛ dɔ sɔrɔ a hinɛ na an b'a ɲini ala fɛ ala k'a nafa n'a barika ye o alakira bayi sallallahu alaihi wasallama amin nema ni kishi jidaka kadaka Allah subhanahu wa ta'ala ko aka Qur'ane kono ako inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu tasliman amin nema ni kishi jidaka kadaka Allah subhanahu wa ta'ala ko alko alenna ka melekaw bi solatu ke alakira ka sallallahu alaihi wasallam ko aw munun dara ala la kalliman yanani ala ya ko aw ka solatu caya alakira Muhammadu ka sallallahu alaihi wasallam ne badu wala kira cira hine kama sallallahu alaihi wasallama a hine a belebeleba an muso ye do sorala o kama naw ye an muso ye alakira kanu ka se degere do la fo ka taa se ko an mina kene do sigi alakira togola sallallahu alaihi wasallam ko togo da ko mawdu kene an ba fa alhamdulillahi rabbil alamin an muso ka kanni o kene sigi ada ko alakira kanu ni kene do alakira ko aka kuma kauna sallallahu alaihi wasallam ako man fariha bina farihna bihi akone mamen ne sodiyara ni ale alakira sallallahu alaihi wasallam ko ale alakira bin ne sodiyano ti amba ina Allah subhanahu wa ta'ala fe alakira kanu alaka ambalunai amin amba ina ala fe alaka amfatunai ne badu am tilaka Allah subhanahu wa ta'ala barkada ala mi ya aunge alakira mantuni alakira mantu ya o ka bodi fe belaje malmatu bora ka fo kira do ya ngini Allah subhanahu wa ta'ala fe kala ko luke ala kira mantonye Allah subhanahu wa ta'ala ma songulu kai ay on de kai ne bade na laike ala kira mantonye sallallahu alaihi wasallama ikanga Allah subhanahu wa ta'ala barkata ne bade ni ala kira sallallahu alaihi wasallama ngo kira do temena Allah subhanahu wa ta'ala akunye bato ke yoro kelende de oluma ni ala bato wati sera wati mina ni mata ala bato ke yoro kelela Allah subhanahu wa ta'ala ko magoti ka batula nga ala kira manton sallallahu alaihi wasallama Allah subhanahu wa ta'ala ko yoro bela jele ke anye seli yoro ni seli wati sera ki soro yoro la ne ba ki ka seli ala kira koso sallallahu alaihi wasallama na yi soro sugu kono ika seli na yi soro ika furula ika seli na yi soro tamasira ka kika seli ni be kira jonu koso ala kira Muhammadu koso sallallahu alaihi wasallam ne badi ala kira mantuya de kadi o ala kira mantuya ngodo do la nabi lay Musa alaihi salam ala ye ala kira ka boya do jira nabi lay Musa alaihi salam dondo nabi Musa alaihi salam asigile do la ay tawreta ta ka dele ka tawreta kala asigile tawreta kala nina aya sabene tawreta kono ko manto do bina jien la wala ko manto nunu ko nulu ye bara nyumangelenge ko Allah subhanahu wa ta'ala bo o baraji ke baraji kai nabi Musa yin sabene nge ako ala ko mi deli teningene manto nyowa Allah subhanahu wa ta'ala ko nabi Musa ma ko Musa ako ninte mantunye ntina ninge mantunye ako ne kanuba Muhammadu mantunye sallallahu alaihi wasallam takbir Allahu akbar Allahu akbar wa huwa ala kulli shay'in qadir nabi Musa alaihi salam
akilala ka Taureta lajɛ akilala ka sɛbɛnne Taureta yɔrɔ dɔ la tuguni ko manto dɔw bɛna diɲɛ laban na ko n'u miirila ni baara ɲuman ye baara ɲuman kelen ko n'u miirila n'a ye k'u m'a kɛ u m'a kɛ dɛ u miirila n'a ye dɔrɔn ŋaniya min b'u la a ŋaniya ɲuman min b'u la k'u bɛna kɛ Ala m'a kɛli nɔgɔya u ye wa Ala subhanahu wa ta'ala m'a fɔ mɛlɛkɛw ma k'a ye baraji kelen d'a tigiw ma Nabilahi Musa a ye nin fana sɛbɛnne ye a ko Ala a ko tɛ nin kɛ manto ye wa Nabilahi Musa a ye nin fɔ min kɛ Ala subhanahu wa ta'ala kuma n'a fɛ tuguni Nabilahi Musa Ala ko a ma a ko Musa a ko nin tɛna kɛ manto ye a ko Musa a ko nin ye ne kanuba Muhamadu manto de sallallahu alaihi wasallam su kolen don Nabilahi Musa a y'a lajɛ k'a lajɛ a natara ka nata fo a ka nata nana se yɔrɔ dɔ la Ala subhanahu wa ta'ala kuma n'a fɛ Ala ko kuranɛ kɔnɔ a ko ya Musa inni istafaytuka ala nasi bi risalati wa bi kalimati fa khudh ma ataytuka wa kun mina shakirin a ko Nabilahi Musa a ko ne Ala subhanahu wa ta'ala e sugandi ni ne Ala subhanahu wa ta'ala fɛ kuma ye Musa ne Ala bi kuma Nabilahi Musa ba Ala kumakan mɛn n'a fɔ e tulo bɛ ne kumakan na cogo min na Ala ko Nabilahi Musa ma ko nin ye bonya belebele a ko Nabilahi Musa ko ma dan wa dɛ ne tilala k'e Nabilahi Musa ta ka tila ka e Musa kɛ ne Ala subhanahu wa ta'ala ka kira ye a ko Nabilahi Musa ko kiraya jala o fana ye jalaba ye dɛ ne badenw n'Ala ye kɛ kira ye Ala ye jala fila d'i ma nabi ɲumanya jala b'i bolo wa kiraya jala b'i bolo Nabilahi Yusufu a baden cɛ 12 a tɔ bɛɛ lajɛlen ye nabi ɲuman ye Nabilahi Yusufu kelen kira ye o de y'a ka jala bonya n'a baden tɔw ta ye a ko Nabilahi Musa a ko ne ye kɛ kira ye a ko Nabilahi Musa k'o ye jalaba ye a ye mun fɔ ka d'a kan balimatu ka walandaw bolila yɔrɔ minnu kan Ala subhanahu wa ta'ala ko a ko ale ye min d'i ma ko Musa kuno i ɲɔgɔnna wɛrɛ ta k'o to yen Ala ka limaniya d'an ma ni y'a ye an ma se ka kun n'an ka sɔrɔtaw ye an bɛ ka jɔ ni yɔrɔtaw Ala ka limaniyaw d'an ma su kolen don ne taa yɔrɔ ka jan n bɛna walanda surunya an tɛna bɔ walanda kɔnɔ ka d'a kan an bɛ ka walanda ta an balimamuso ka walandaw nɔ de la Ala kira ka jogow la sallallahu alaihi wasallam an balimamuso bɔra k'a fɔ sisan ko ni e min bɛna mawulidu kɛyɔrɔ la e k'i jija i ka Ala kira jogo ta sallallahu alaihi wasallam wa ne bɛna min fɔ ka fara a kan aw mawuludukɛlaw n'an bɛ mawulidu kɛ an ka mawulidu kɛnɛw an k'an buramusow fara an kan an ka mawulidu kɛnɛw kan k'an denw fara an kan an ka mawulidu kɛnɛw kan n'o kɛra u bɛɛ lajɛlen bɛ Ala kira jogo ladege sallallahu alaihi wasallam an ka n'a to an musokɔrɔba damaw ma an k'an buramusow fara a kan ka d'a kan Ala kira jogo de bɛ fɔ mawulidu kɛyɔrɔ la o la Ala kira sallallahu alaihi wasallam ne bɛna jogo min fɔ mɔgɔ sɔn denmisɛnninw ka Ala kira ladege sallallahu alaihi wasallam Ala kira sallallahu alaihi wasallam a cilen k'a kɛ kira ye Ala kira sallallahu alaihi wasallam o waati la Ala kira a ye degun sɔrɔ maaw bana Ala kira la sallallahu alaihi wasallam kuma caman fɔra Ala kira ma sallallahu alaihi wasallam nka a ma fɔ a ma jogo juguya sira kan dɛ an balimamuso bɔra k'a fɔ sisan tellement que Ala kira jogo kun ka ɲi u yɛrɛ de y'a da Ala kira la ko Muhammadul Aminu ko Muhammadu danayaba nka kuma min na n'a cira mɔgɔw b'a la ni jumɛn la ilaha illallah Muhammadu rasulullah k'olu ka Ala kelen bato k'u ka Ala 300 ni kɔ to yen o de la u bana Ala kira la sallallahu alaihi wasallam ka d'a kan ko Ala minnu b'olu bolo ni gɛlɛya nana u bɛ taa kasi minnu da la olu bɛ yen sanjiko gɛlɛya mana o Alaw bɛ yen nafoloko gɛlɛya mana na o Alaw bɛ yen denko gɛlɛya mana na o Alaw bɛ yen n'a fɔra k'u ko Alaw bɛ to yen ko k'a kɛ Ala kelen ko yala k'o bɛ se ka kɛ cogo di u ma ban Ala kira la dɔwɛrɛ la nin tɛ o kuma na minnu sɔnna Ala kira la sallallahu alaihi wasallam olu ye tɔɔrɔ ni sɛgɛn ni degun bɛɛ lajɛlen sɔrɔ Ala kira n'a nɔfɛ tugumɔgɔw olu ye tɔɔrɔ ni degun bɛɛ lajɛlen sɔrɔ o hukumu kɔnɔna na n ko mina Ala kira jogo min f'i ye sallallahu alaihi wasallam Ala kira tora ka nin degun in na ka taa ka nin tɔɔrɔ in na a bɛ nin degun ni nin tɔɔrɔ in na don dɔ Ala kira sallallahu alaihi wasallam a tɛmɛtɔ kare dɔ kɔnɔna na ani musokɔrɔba dɔ bɛ na kare kɔnɔ a y'a sɔrɔ musokɔrɔba in lɔgɔ ɲunnen don a kun na lɔgɔ ɲunnen don musokɔrɔba in kun na Ala kira sinna ten ka na musokɔrɔba nɔfɛ k'a ka lɔgɔ minɛ ka
ka taa n'a ye fo musokɔrɔba ka so ka taa lɔgɔ jigi sallallahu alaihi wasallam a taara lɔgɔ jigi musokɔrɔba ka so min kɛ a ye lɔgɔ jigi min kɛ musokɔrɔba ko a ma ko n den a ko i kana taa ko i na ka dugawu k'i an yɛrɛw t'a kɛ ten wa ni denmisɛnnin y'i ka doni minɛ ka taa bila an yɛrɛw b'a kɛ ten a ko n den a ko i kana taa to n ka dugawu k'i ye a ko e ye denmisɛnnin ɲuman ye i ye denmisɛnnin ɲuman ye koyi ka dugawu k'a ye barika sankɔrɔta hɛrɛ dugawudenya i bɛ fɛn o fɛn ɲini i k'a bɛɛ sɔrɔ a y'o dugawu dama dama de kɛ alakira ye sallallahu alaihi wasallam daraja kɔrɔtalen a ye nin dugawu dama dama de kɛ alakira ye sallallahu alaihi wasallam ka sabu kɛ mun ye ka sabu kɛ alakira ka maakɔrɔba bonya ye sallallahu alaihi wasallam tuma min na ni musokɔrɔba in y'o fɔ o tuma na musokɔrɔba in a tilala ka dugawu la min a ko n den a ko halisa i kana taa koyi a ko kamalennin dɔ bɔ man ka dugu in na o kamalennin kɔni n ti fɛ n'o ɲɛ de ka kɛ naani ye fiyewu o kamalennin nana an ka balimayaw fara ka d'a kan a ma balimayaw fara ni dɔwɛrɛ dɛ ni min ko la ilaha illallah muhammadu rasulullahi o somɔgɔw bi ban na o faw bi ban na o balimaw bi ban na a ko a nana an ka balimayaw fara dɛ a ko a nanen don ni kumakan min ye a ko o kumakan in dɛ k'o de nana an ka balimayaw fara k'an ka sinjiyaw fara k'an ka sigiw bɛɛ tiɲɛ a ko o kamalennin n ti fɛ n'o ɲɛ kɔni ka kɛ naani a kana na don ni hakili cɛ alakira ye nin bɛɛ lamɛn sallallahu alaihi wasallam alakira sallallahu alaihi wasallam a ma musokɔrɔba jaabi a ma fɛn wɛrɛ fɔ musokɔrɔba tilala ka kuma na min kɛ alakira sallallahu alaihi wasallam a ye musokɔrɔba lajɛ n'a ɲɛda nisɔn duman ye n'a ɲɛda nɔrɔlen ye alakira sallallahu alaihi wasallam a ɲɛda nɔrɔ kun ka bon kojugu ne badenw ni alakira kun bɛ nin kɛnɛ in kan yan nin kɛnɛ in bɛɛ lajɛlen kun bɛ kɛ nɔrɔ ye hali n'a sɔrɔ an bɛ sufɛla la an ba Ayisa delila k'o fɔ an ba Ayisa ko a ko don dɔ la a ko ale kun b'a ka so a kun bɛ k'a ka fini kala a ko ale tora a ka fini kala la a ka miseli benna dibi la a ka futinɛ yelen banna dibikuruba bɛɛ a y'i ka miseli ɲini dugu ma ka dɛsɛ ale m'a ka miseli ye tuma min na a m'a ka miseli ye a ko ale sigilen tora alakira sinna ka taama kana ten kana don ale Ayisa kan a ko alakira donna dɔrɔn ale y'a ka miseli ta ale ko ko fɛnba ye cɛ in nɔrɔ jasa n ka miseli tununnen kun don na a ko i donna dɔrɔn i nɔrɔ kama n ye n ka miseli ye ten ne badenw alakira nɔrɔ ni foyi kun tɛ kelen an ka mo alakira muhamadu de ma sallallahu alaihi wasallama n ka y'a ɲɛda nɔrɔlen kɛ ka musokɔrɔba in lajɛ a ko musokɔrɔba ma a ko musokɔrɔba a ko ne ye nin cɛ in ye o i ye cɛ min ko fɔ sisan a ko ne ye cɛ in ye yala e bɛ cɛ in dɔn wa ne badenw alakira kun ka ɲi sa sallallahu alaihi wasallam wa an balimamuso bɔra k'a fɔ sisan alakira ma furumuso bugɔ a ma den bugɔ wa alakira sallallahu alaihi wasallam ala ka baarakɛla a ma bugɔ kuma tɛ ka kuma jugu fɔ a ma a ka baarakɛla n'o ye Anasi ye Anasi ko a ko kadamtu rasulallahi sallallahu alaihi wasallam 10 sinina a ko ale ye alakira ka baarakɛdenya kɛ san 10 nin baara sanuma in kuncɛlen an ye kuma galama tenkun ko labɛnbaw la ani maaba welelenw u y'u ka bonya n'u ka nisɔndiya kuma fɔ an ka jɛ k'o seereya ɲɔgɔn fɛ ci min bɛ n da tanti Worokiya ka ci bɛ n da n'o ye madame Konare ye a ko ka bɔ ka foli ni waleɲuman dɔn kɛ ni jama sanumanba bɛɛ lajɛlen ye mawuludu kɛnɛ min sigilen filɛ nin ye nin kɛnɛ in a initiative bɔra an ka musokɔrɔba ɲuman de la n'o ye madame Konate ye Fana Kanute ne yɛrɛ ye kɛnɛ in sɔrɔ ale de sababu la n'o y'an ba ɲuman ye a ko ale de ye sigida musokɔrɔba ye yan ale de ye misiri musokɔrɔba ye ale de y'a laɲini ka mawuludu organiser misiri in kɔnɔ a ko u ka wari fara ɲɔgɔn kan 50 u ka to k'a fara ɲɔgɔn kan ka mawuludu kɛ ale ko ne ba o wari marali ma nɔgɔn dɛ k'a ko n'o don e yɛrɛ e b'an wari minɛ tanti Worokiya e yɛrɛ b'a wari minɛ o sababu de la wari in sera ale bolo k'ale kɛ kɛsɛri ye u ye ni mawuludu in organiseli daminɛ a bɛ san caman bɔ musokɔrɔba in ka cɛsiri o sen belebeleba de b'a la a baara bɛɛ lajɛlen bɔra hakilina bɔra ale de yɔrɔ k'a bɛ bɛɛ lajɛlen fo nin kɛnɛ in kan k'a daminɛ
malimatu minnu nana kana wajulu kɛnɛ in sigi ko k'aw fo k'aw barika ɲuman da ala k'aw sara aw nana kɛnɛ in sigi k'a jaru y'a bɛnn'u ma nabaga fɛn fɛn sera kɛnɛ in kan k'a b'a bɛɛ lajɛlen fo u ye invitation ci mɔgɔ mɔgɔ ma a bɛɛ lajɛlen sen sera yan mɔgɔw nana ka segin de u nana ka na foliw kɛ ka wale ɲumandɔn kɛ min ye wari di min y'u dɛmɛ ni ŋaniya ɲuman ye min y'u dɛmɛ ni kolola baara ye k'u bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen wale ɲuman dɔn misiri cɛw u bɛɛ lajɛlen k'u fo k'u wale ɲuman dɔn k'a bɛ dugawu kɛ nin kɛnɛ ala k'a ɲɔgɔn caman caman sigi an kɛnɛma ɲana wala na nisɔndiyalen bɛ bi koyi wala ala ni kɛlen ka olutikɛla ninnu ye nisɔndiyara foyi tɛ ne ye foli kɔ ne bɛ foli kɛ minnu nana n bɛ bɛɛ fɔ n bɛ tagatɔ i natɔ ma min sɔrɔ tagatɔ ka n'o sɔrɔ wa n bɛ dugawu kɛ ɲinan ta tɛmɛna cogo min na ala ka san wɛrɛ ta tɛmɛ o cogo la. badenw an y'a fɔ a ye cogo min na kɔrɔfɔ daminɛ la k'a fɔ nin an ye Moribabugu ka ɲɛsin ni Muhamadu Mustafa Bankeli hukumu kɔnɔla ye alisilamɛ muso minnu filɛ Moribabugu kɔnɔ u ye kɛnɛ min sigi ni k'o kɛ ala barikada kɛnɛ ka ɲɛsin Seydil Wujudi Bankeli ma min sɔrɔla o kɛnɛ kɔnɔ o de tun ye nin k'aw fo ka wale ɲuman dɔn a ka ɲamadali la ala wele minnu kɛra sarakati minnu bɔra ala k'a kɛ kolosuma ni basigi ye ka don Mali jamana kɔnɔ ni mawuludiden yɛrɛ hɔrɔma ye k'a barika don kɛnɛ sigibaw la shukran lakum ala ka tanga kɔnɔ Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi ala sayyidina Muhammadin wa sallimu kaira